Ayiwa, ko kutuba kɔnɔ, an ye Abubakari Sidik, an ye a ka hadisa fɔ. Ciden ko bi dugu, bi dugu jɛlen, jɔn ye fantan, jɔn sunnen don? Abubakari ko ale. A ko bi dugu jɛlen, jɔn taara bɔ banabagatɔ la? Ko ale. A ko bi dugu jɛlen, jɔn tugura janaja kɔ? A ko ale. A ko bi dugu jɛ, jɔn ye fantan la dumuni? A ko ale. Ciden ko ninnu tɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ la, mɔgɔ ka abada, fo i bɛ don arijanna. Bon, ko sisan ni mɔgɔ min sunkalo de sa, e sunnen don, e bɛ se k'i ka denbaya kɔni balo, mais se t'i ye ka fantan la dumuni, yala i ka denbaya baloli, i bɛ ye hadisa in na la, ciden ye fantan dumuni de fɔ. Abubakar b'a ka denbaya balo, sɛbɔ tɔw b'u ka denbaya balo. Fantan ka sarakati di fantan ma, o de fɔra. Hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 10 de ye ou bien dɔrɔmɛ 20, n'i y'a sarakati, sarakati de fɔra. K'i ka denbaya la dumuni, o tɛ dɛ. I bɛ sarakati di fantan de ma. A kɛra i y'a dumuni de d'a ma a ka dun, a kɛra i ye wari de d'a ma, i seko ye min ye, i bɛ sarakati de bɔ. A ko min ye banabagatɔ fana ye, ka banabagatɔ ka taa fɔ ko ni se tɛ e, e ka taa bɔ banabagatɔ la, ko n'i ye banabagatɔ wele k'a fɔ, o bɛ don a kɔnɔ wa, telefɔni la wa? N'a an ka wagati la, telefɔni minnu fana ka na sisan, ko ninnu ye nɛɛma ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko banabagatɔ fo min fardu kifaya nana ni silama ka hakɛ don a balima silama kan, n'a banana, an ka taa bɔ a la. U ko hali n'i ma se ka taa bɔ a la, n'i y'a wele telefɔni la, i y'a fɔ, i ye banabagatɔ fo in kɛ, i bɛ banabagatɔ fo in, i b'a baraji sɔrɔ. Wala mɔgɔ, n'i ye banabagatɔ wele, n'i sera ka taa a fɔ a bɛ yɔrɔ min, o de tɛmɛlen don, o de baraji ka bon. Mais n'i ma se k'o kɛ, n'i y'a wele telefɔni la k'a fɔ, a bɛ se ka don. An b'a jigi i bɛ ye hadisa in kɔnɔ, ni kɔni y'a wele k'a fɔ a bɛ don banabagatɔ fɔli kɔnɔ. Ah. Ko ko dɔ b'u bolo, u b'a ye mɔgɔw bolo minnu bɛ bali ka taa karamɔgɔya ma, u bɛ se ka don dɔ suganti sisan ka fɔ u b'a dɔn wele ko lamini. A laɲini ye mun ye sisan? U bɛ se ka mɔgɔ damadɔni ta, u ka taa fɛn cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw la, u bɛ jalamugu jɛman sigi kun na ka yaasi ni kuranɛ aya dɔw kalan kun na. O la, a b'a fɔ ko hali ni e ma taa hiji, k'e wasara hiji la wa. Hali ni fatura fana, n'u bɛ n'i ka janaja kɛ, u b'o jalamugu jɛman sigi kun na k'i su ma k'i bɛ kisi na. Yala k'o bɛ cogo di? Bon, ko ɲininkali dɔ a bɔra Lajinɛ, kow bɛ yɔrɔ min, ko karamɔgɔw dɔ bɛ yen. O karamɔgɔw, u b'a fɔ mori minnu ma, moriw, fodiyew, karamɔgɔw, parce que u tugu ye bukali ninnu ci ne yɛrɛ ma. Bon, ko ko karamɔgɔw ko laada dɔ de b'u bolo, taasira dɔ de b'u bolo, ko musokɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw b'a kɛ olu de la, ko ni mɔgɔ min kɔrɔla, muso min kɔrɔla ka se degré dɔ ma, ou bien cɛkɔrɔba dɔ, ko a ka mɔgɔw, i b'i ka cɛkɔrɔba ta, i b'i ka musokɔrɔba ta, i n'a bɛ taa karamɔgɔ in fɛ, wari hakɛ dɔ a b'a fɔ, ou bien misi, a b'a fɔ ko i ka misi dɔ d'a ma. U bɛ misi de d'u ma, u bɛ misi de fɔ, i bɛ misi ta k'a d'u ma. K'u bɛ misi caman de sɔrɔ nin na dɛ. Ni e ye misi d'u ma, fini jɛman dɔ de b'u bolo, u b'o fini jɛman in siri i ka musokɔrɔba kun na, ou bien u bɛ fini jɛman in siri i ka cɛkɔrɔba kun na, ko nin ye naamu fini de, ko a hijira kaban, ko hali n'a ma taa hiji yɔrɔ la, ko a ye hiji farada kɛ, ko a bɛ jate mɔgɔ hijilen de. Ayiwa, hali ni o cɛkɔrɔba in sara ou bien musokɔrɔba in sara, a bɛ taa karamɔgɔ ninnu wele, a sun toujours u bɛ na, toujours u bɛ fini jɛman in sira la de, ka kasankɛw tɔ k'a la, k'a n'o don kaburu kɔnɔ, ko a ka naamu fini, ko a hijira to. Ko nin bɛ cogo di? Nin ye bandiya jɛlen de, wali nafolo tarakinaw de ye ninnu ye. Dajaliw de don, dajali fitiniw de don, bandiw de don, wali nafolo tiɲɛniw de don. Nin ye kurafadi de, nin ye nkalon de, nin ye filibantiya de, ka fili, ka mɔgɔw lafili, ka mɔgɔw ka nafolo minɛ u la fo k'a dun, o de ye o ye. Donc hiji kɔni ye, ni Ala y'a se nɔgɔya min ye, i bɛ taa Maka de, hiji bɛ taa Maka de. Ni Ala ma hiji se kɛ mɔgɔ min ye, lahara Ala t'i ɲininka hiji la. Silamɛya baara minnu tɔ ninnu se yɛrɛ la, wajibi tɔ ninnu se yɛrɛ la, i bɛ ɲininka o de la. Mais ni mɔgɔ min se de tɛ e ye ka taa hiji, hiji ɲininkali t'i ka lahara. Hiji ɲininkali bɛ mɔgɔ de kan min y'a se sɔrɔ, a ma taa. Mais se tɛ min ye. Hiju ɲininkali tɛ e kan, nin tɛ hiju ye, nin ye bandiya ni ani wali nafolo dun. Ah, aleykum salaam. Mais ko kira kama sabati la san laban na ka jɔ 13 jɔ 10 kɔfɛ ka taa wuli su ɛri wɛrɛ ka tila ka jɔ 13, kuma sabati la ko kira tun bɛ a bɛɛ safu la. Bon, an bɛ min fɔ nin ye, ko dɔw ko min sabatira ciden bolo sunkalo nafila la, ko ciden tun bɛ min kɛ safo kɔfɛ ta, a b'o de kɛ. Komi min ye sunkalo tan laban a su jɔli, ko ciden tun t'o kɛ. Dɔnnikɛbagaw ko mɔgɔ min ye faraku dɔn tarawihi safo kɔfɛ min bɛ sali ani sunkalo tan laban kɔnɔna na min bɛ sali, mɔgɔ min ye différence ni faraku dɔn ni ɲɔgɔn cɛ, k'o ye fɛndɔnbaliya ni jahiliya de. Salafuw bolo, n'u ko tarawihi, faraku tɛ tarawihi ni kiyamu ramadana ni ɲɔgɔn cɛ. N'u ko tarawihi, u ko kiyamu ramadana, bɛɛ de ye kelen ye. Tarawihi kɔrɔ ye mun ye? Salafu salihu tun b'a janya de. Depuis safo kɔfɛ, n'u dɔw y'a ta, u bɛ a ka janya de f'u bɛ siran sugurudu kanu sɔrɔ yen. Faraku tɛ o, anw de ye faraku don a la. N'i taara kitabu ta, aduraru saniya fi ajamiyati nejidiya, dɔnnikɛbaga minnu nana Nejidi ka taa Muhamadu bin Wahabu ka na bila fo karamɔgɔba karamɔgɔba bɛɛ, u ka fatawa bɛ kitabu in kɔnɔ, jijulu 16. U b'u ɲininka nin na, faraku bɛ tarawihi ni kiyamu ramadana. Ko mɔgɔ min bɛ faraku dɔn ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn dɔnbaliya ni jahiliya de don. N'u ko tarawihi, ale de ye kiyamu ramadana ye. Tarawihi kɔrɔ de ye, u tun b'a janya de. N'u ye arakan fila sali, u b'a janya ka janya ka janya. U bɛ arakan fila wɛrɛ sali, u b'a janya ka janya, u bɛ sigi ka lafiya. O kɔfɛ, u bɛ wuli ka fila sali ka janya ka janya, ka fila wɛrɛ sali ka janya ka janya. N'u sɛgɛnna, u bɛ sigi ka lafiya fo ka taa wagati min su laban ka se. O de y'a to hadisa nana Turumiji kɔnɔ, a ko don dɔ la ko ciden jɔra ni olu ye fo su tila sabanan taara. Ko o kɔfɛ, ciden jɔra ni olu ye fo su tilancɛ sara. Ko o kɔfɛ, ciden jɔra ni olu ye fo olu siranna suguruden kan'u sɔrɔ misiri kɔnɔ. Awo, ko ciden ma, an ni sugurudun yɛrɛ man jasa o, hari an tun ka ewa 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 hakɛ min b'an ni sugurudun cɛ, hari an kan an tun ko to sali siɲɛ kelen. Ciden ko man kama ma ramadan man kama mal imam hatta yansarifu kutiba lahu qiyamul layla. Ciden ko ayi, a ko ni mɔgɔ min jɔra ka fara alimami kan fo sali banni ɲana, su mumɛ bara nafila baraji Ala b'a d'i ma. O fɔra o hadisa de nɔfɛ. Ciden salera n'u ye o la fo siranna sugurudu kanu sɔrɔ yen. Donc salafu saliw tun bɛ tarawihi de janya fo su kɔnɔna. Anw bɛ surunya surunyali min kɛ ka faraku min kɛ ko nin ye tarawihi ye, nin ye su ewa su tan laban su kɔnɔna ta ye, faraku min filɛ nin ye, salafu tun tɛ nin dɔn. A bɛɛ tun ye kelen ye olu bolo de. Fo mɔgɔw ka nin faamu. Ah, ko dɔ ko mɔgɔ min e ka wari lasagolen bɛ banki la, mais i ka wari hakɛ min bɛ banki la, i b'a dɔn, i b'i ka wari hakɛ dɔn. Ni san yɛlɛmana, jaka sera, wari min bɛ e bolo banki la, wari mugu wɛrɛ bɛ e bolo, hakɛ min bɛ banki la, i y'a a jaka ta o la k'a di fantan ma, o bɛ wasakɛ de wa? Ou bien min bɛ banki la, i ka taa o jaka bɔ a yɛrɛ la banki de la k'a bɔ ka taa n'a ye la, a bɛ wasa. Min b'i bolo banki la ani nafolo mugu min b'i bolo, n'u y'a bɛɛ jate, mugu min b'i bolo ka jaka ta o la k'a bɔ, o ye wasa kɛ. Hali min bɛ banki la, n'i ma taa bɔ o yɛrɛ la, n'a jaka bɔra i ka nafolo wɛrɛ la, a b'i bolo, baasi t'o la, o wasara. Ah, han. Bon, ko hadisa dɔ nana ni Ibn Abi Saybata ko sunkalo ka kunutu ko a bɛ damina ni sunkalo sera 15, sababa t'o la. N bɛ min fɔ aw ye, kitabu dilalen bɛ. Mukhtasaru qiyamul layli wa qiyamu ramadana wa salatul witri limarwazi lihafiz limarwazi Ahmad bin Hanbali ka kalanden dɔ de don. Kitabu mumɛn dilalen de bɛ ninnu kan. O ko salafu dɔ tun bɛ kunutu yɛrɛ kala san mumɛ, kalo mumɛ, duwawulu kunutu sunna don sunkalo mumɛ ka taa kalo fɔlɔ fo ka taa sunkalo ban a ka kunutu kalan. A kɛrɛkɛrɛlen tɛ ko 15 da ka damina. A sabatira sɛbɛw bolo, a sabatira salafu bolo, sunkalo yɛrɛ mumɛ u bɛ wotiri kalan bɛɛ la. Donc dɔnnikɛbaaw ko i bɛ se ka kɛ kɔni don dɔ la i bɛ se ka duwawu bila pour mɔgɔw kana a jate, minnu ma kalan u kana jate k'a fɔ wajibi de don fo don o don a ka kɛ. Don dɔ la kɔni i bɛ se ka bila ani mɔgɔw lafiyali kama. I b'a sɔrɔ wagatiw dɔ la mɔgɔw degunnen don, wagatiw dɔ la suw dɔ la i bɛ se ka duwawu in to yen, mais sunna dɔ de a ka kɛ sunkalo mumɛ bɛɛ la. Waaleykum salaam. Bon, ko tarawihi duwawu alisuditahi a dɔ ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. A dɔ ye allahumma baida bayni wa bayna qataya kama baidati bayna al-mashriq wal maghribi ila akhirih. Bon, ko yala o tarawihi nafila min filɛ nin ye, arakan fila arakan fila duwawu ni siftahu i b'a fɔ de wa? Ɔhɔn, sunna ye o de. O de y'a to kitabu dilalen bɛ nin bɛɛ kan. Tarawihi kɛcogo min filɛ nin ye, kitabu dilalen b'a kan. Ibnu Baji a ka kaseti dafalen b'a kan tarawihi kɛcogo. N delila ka kitabu in fɔ, a kaseti bɛn aljawabu sarihu ani asailati tarawihi, kaseti dafalen eri kelen ni kɔ. U taara Bunbaji sɛgɛrɛ a ka du de kɔnɔ tuma min mankanw ni kumaw cayara tarawihi ko la. U taara u y'a dabɔ a kama a ka wagati d'u ma, eri kelen ni kɔ a bɛɛ tarawihi ka ɲininkali. Alimami ninnu kan ka ninnu kala k'u dɔn, k'u lamɛn k'u dɔn mun bɛ tarawihi ko la. A ka lagadaritigi y'o fɔ aw ye, wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukma Allahi fihi. A lagadaritigi ye nin fɔ dɛ, a ko a tɛ daga silamɛ ye baliku ye i ka fɛn kɛ diinɛ kɔnɔ fo i ka Ala ka kiiri dɔn o la. Mais jamana ka diinɛ fan caman ye mun ye, an ka laɲini ye dɛ nin baara min b'an kan an k'a bɔ an yɛrɛ kan, mais an ka laɲini tɛ a minɛ cogo ye. An ka hamini de, an ka baara bɛ minɛ cogo di? Alimamiw ka hami ka kɛ o de ye, silamɛw ka hami ka kɛ o de ye. N'i ka hami kɛra an ka baara bɛ minɛ cogo di, ciden y'a kɛ cogo min i b'o ɲɛɲini. Parce que ni baara ma kɛ ciden ka kɛ cogo la a tɛ minɛ ye. Ni mɔgɔ min hamilen bɛ i ka baara minɛli la dɛ, i bɛ ciden ka kɛ cogo ɲini. Mais ni mɔgɔ min hami ye dɛ nin baara min bilala n kan n k'a kɛ dɔrɔn ka bɔ n kun na, e tɛ hami ni baara in kɛ cogo ye. O de bɛ jamana ka misiri caman na. Donc fo tarawihi ninnu kitabu de dilal'u kan, u ka kala k'u ɲɛdɔn, dɔnnikɛbaaw ka kaseti b'u kan, u ka lamɛn a k'u ɲɛdɔn u kan ka kɛ cogo min. Donc a filɛ ka min ɲininka, tarawihi arakan fila arakan fila y'a damana arakan fila de. U ko ni arakan fila k'i ye salamu bila, n'i wulila arakan fila min fana y'a damina duwawu ni iftitahu i b'o kɛ dɛ. I bɛ sage duwawu in kan dɛ, ka sali dayɛlɛ duwawu ye arakan fila arakan fila i b'a fɔ dɛ, ka saga ka dɛ. Donc o de ye sunna ye ala. Ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka an balimamuso dɔ ko a ko mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka sarakatun jariya kɛ, i ka misiri de jɔ ou bien i ka kalanyɛrɛ de jɔ. Bon, dɔnnikɛbaaw ko misiri jɔ ni foyi tɛ kelen ye fɔlɔ. Ni ko nana misiri jɔli ni kalanyɔrɔ jɔli cɛ, misiri jɔli de ka ɲi. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye misiri jɔ Ala ye, hali n'a a bɛ komi kɔnɔ ewa ewa fɛn kɔnɔ wolo a fanda yɔrɔ, hali n'a kɛra komi o ɲɔgɔnna de, Ala bɛ so jɔ i ye arijanna kɔnɔ. Misiri de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan fɔlɔ. Mais dɔnnikɛbaaw ko Ni ko fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la, misiri jɔli, yala n ka misiri don, n ka kalanyɔrɔ jɔ, lajɛli de bɛ kɛ. N'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min, misiri ko b'o la, i ka misiri jɔ, o de ka ɲi. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min, misiri ko tɛ mɔgɔw la, misiri ka ca yen, kalanyɔrɔ de t'u bolo, nin yɔrɔ la i ka kalanyɔrɔ jɔ, o de ka ɲi. Kalanyɔrɔ ɲuman, n'i y'a dɔn mɔgɔ ɲumanw bɛ sɔrɔ a la ka mɔgɔw lakalan kuranna ni sunna la, ala fahamu salafu salih, o kalanyɔrɔ t'u bolo, mais misiri caman bɛ yen, donc i ka kalanyɔrɔ jɔ nin na, o de ka ɲi. Masalaha de bɛ lajɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ misiri kɔni tɛ, ka misiri jɔ, mɔgɔw mako bɛ misiri la, misiri jɔ de ka ɲi ka tɛmɛ kalanyɔrɔ kan, parce que misiri de ye silama bɛɛ ta ye. Kalanyɔrɔ bɛ kɛrɛkɛrɛ ni mɔgɔw dɔ de, mais misiri ye silama bɛɛ de ta ye fo ka taa diɲɛ wuli. Misiri jɔli de ka ɲi. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min, misiri ka ca yen, misiri ko t'u la, kalanyɔrɔ ko de b'o la, i ka kalanyɔrɔ jɔ o mɔgɔ sugu ye, o de ka ɲi. Ah. Bon, ko dɔ ko ale ye muso dɔ furu, den kɔrɔbalen, den kɔrɔbalen bɛ muso bolo. Bon, ale mun ye o muso furu, ale yɛrɛ fana ba a kɔrɔla, a tɛ se ka sun. Yala ale bɛ muure bɔ min kɛ a ba nɔ la, a ba ye, a bɛ se ko o muure bɔ in, a bɛ se ka ta k'a di a ka muso in den kɔrɔbalen ma wa, komi fantan la dumuni la wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ e ye muso min furu, a den kɔrɔbalen min filɛ nin ye, a ma den sɔrɔ e ye, den in nafakati tɛ e kan. Mɔgɔ yɛrɛ ka woloden de ka nafakati y'i kan. E tɛ se ka jaka d'a ma, e tɛ se ka nin ko sugu d'a ma. Mais min ye a den kɔrɔbalen, ni e ni a tɛ ɲɔgɔn kan, a b'a damana yɔrɔ de, fantan de don. I ka muso den kɔrɔbalen, a m'a sɔrɔ e ye, a y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ de, a tɛ balo ɲɔgɔn kan, e t'a balo la, e t'a nafakati la, a bɛ balo a dama de, fantan de don. A bɛ daga i ka wa muure bɔ yen, fantan la dumuni i k'a d'a ma. Mais ni fantan tɛ, setigi de don, fantan tɛ, misikinɛ tɛ, ayiwa ko ne ka muso den kɔrɔbalen don, a tɛ daga i k'a d'a ma, parce que a bɛ di fantan de ma. Ah. Bon, ko ayiwa mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko sufɛla la, n'i b'i ka finiw ko, ko a bɛ fini dɛsɛ las'i ma, a bɛ fantanya las'i ma. Bon, ko ni mɔgɔ min dara o kuma la, e y'i ka fini ko in to yen, a bɛ i don siriku la, a b'i don siriku la. Bon, ciden ko atiyaratu siriku, atiyaratu siriku, a ko tereya musirikiya don. Ninnu ye tereya de ye. A ko tereya ye musirikiya de ye, tereya ye musirikiya de ye. Bon, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, atiyaratu siriku, atiyaratu siriku, wala yaruddu muslima. A ko tereya musirikiya don, tereya musirikiya don, mais a kana silama sagi ka bɔ i ka kɛta ma. N'o ko ni i ye nin kɛ, nin tɛ kɛ ten, ni ye nin kɛ ten, nin bɛ kɛ la, e y'a to yen. Ciden ko ni e ye silama, a kana sagi ka bɔ i ka ko ma. Hadisa na cogo dɔw la, ciden ko ni tereya ye mɔgɔ o mɔgɔ sagi ka bɔ i ka ko kɛlen ma, ko i ye furanna kan, i ye fɛn wɛrɛ fara Ala kan, fagadi a sira kan, i ye fɛn wɛrɛ fara Ala kan. Donc o la, kana sɛgɛ fili nin kumaw la, kan'i kɔ lajɛ u la. N'u y'o fɔ ko n'i ye fini ko sufɛla la, a bɛ fini dɛsɛ las'i ma, a bɛ fantanya las'i ma, kana da la i ka fini ko, ni fini ko naani ma i ka fini ko. N'i dara a la dɔrɔn, i ye musirikiya kɛ. Bon, ko alimami kɔfɛmɔgɔ kan ka fatiya kalan farida la, ko wajibi don, ko nafila fana b'o cogo la. Naam, fɛn o fɛn ye sali de ye, ciden ko de ko la salata liman lam yaqra bi fatihati kitabi, a ma sali bɔ sali la o. A ko sali de tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiya kalan i ka sali la. Donc nin kosɔn, i kelen bɛ sali o, i ye alimami ye, i ye alimami kɔfɛ mɔgɔ ye o, farila don, nafila don, fatiya kalali ka wajibi ye, fatiya kalali ka wajibi ye. I y'a dɔn dɔnnikɛbagaw tilala tila yɔrɔ ma damadɔ ka taa fatiya kali alimami kɔfɛ mɔgɔ bolo, mais a kuma sahalen de fɔlen nin ye, fatiya kalali ye wajibi ye. Dɔw ko fatiya kalali ye ka jɔsen de, hali alimami kɔfɛ mɔgɔw. Minnu ye fatiya kalali k'i ka jɔsen ye, hali alimami kɔfɛ mɔgɔw, hali e ɲinana n'i ma fatiya kala i ka araka min na, n'i bɛ alimami kɔfɛ, waraka tɛ sa. Ni alimami ye salamu bila, i tɛ salamu bila a nɔfɛ, i bɛ na ni arakan wɛrɛ ye. Minnu ko jɔsen don, a minnu ko wajibi don i kan alimami kɔfɛ mɔgɔ ka jɔsen tɛ e kan n'i bɛ alimami kɔfɛ, mais wajibi don i kan. Minnu ko wajibi don i kan, ni e ɲinana i ma a kala alimami kɔfɛ, fɛn t'i ka sali la. Ou bien e tun t'a dɔn ko a bɛ kala alimami kɔfɛ de, i ma kala, fɛn t'i kan. Ou bien e ye hakɛ dɔ kala alimami kɔfɛ, alimami taara kunbɛlɛminɛ na, i ka fatiya ma dafa, i birila a nɔfɛ, fɛn t'i kan. Bunbaji bɛ nin de kan. I bunbaji a b'a fɔ nin cogo de la: fatiya ye wajibi ye alimami kɔfɛ mɔgɔ kan, mais ni alimami kɔfɛ mɔgɔ min ɲinana i ma fatiya kala, farida don, nafila don, i ka sali ka ɲi. Alimami kɔfɛ mɔgɔ min e ye fatiya dɔ kalan, a ma dafa, alimami taara kunbɛlɛminɛ la, e b'a fɔ e bolo n'i ko i b'a dafa, alimami bɛ wele kunbɛlɛminɛ k'i tɔn, a ko i ka kunbɛlɛ minɛ a nɔfɛ, i ye hakɛ min kalan, o y'i wasa, o y'i wasa, a wajibi binna ka bɔ i kan. I bunbaji b'a fɔ nin cogo de la. Bon, ko sunkalo la, muso min ni a bɛ kalo bɔ la, bon, a ka kuranna kɛ kasɛti la k'a lamɛn, ou bien a ka tawusiriw kɛ kasɛti la k'a lamɛn, juman ka ɲi. Bon, an bɛ min fɔ fɔlɔ, muso min bɛ kalo bɔ la, a dagara a ka kuranna kalan, a tɛ gafe de ta. A dagara muso bɛ kalo bɔ la, ou bien a bɛ bange joli la, a dagara i ka kuranna kalan. N'a y'a sɔrɔ kuranna durusilen b'i bolo, muso bɛ kuranna kalan k'a to kalo bɔ la, k'a to bange joli la, an jahari la kalibi, i b'a kalan i kun na, i dusukun kan. Ni hakɛ min durusilen b'i bolo, a dagara i ka kuranna kalan ka kalo bɔ to i la, a dagara i ka kuranna kalan ka bange joli t'i la. I tɛ kuranna de ta, gafe i t'o de ta, parce que seneyalen tɛ, i tɛ gafe in de ta, mais a dagara i ka kalan. Ah, ou bien i ka telefɔni, ni kuranna ba telefɔni kɔnɔ, kuranna kalan i ka telefɔni kɔnɔ. N'i bɛ kalo bɔ la, a dagara i ka kuranna kalan i ka telefɔni kɔnɔ. N'i bɛ bangejolo la, a dagara i ka kuranna kalan i ka telefɔni kɔnɔ. Ou bien kuranna yɔrɔ min b'i kun na, a dagara i k'o kalan, i tɛ maga gafe in de la. Dɔnnikɛbaaw ko n'i bɛ gafe in kɔni ta, fo i ka fɛn dɔ de bila i n'a cɛ, a ka kɛ fɛn dɔ de kɔnɔ, e b'o minɛ ni kɔfɛla ye, mais i kana maga yɛrɛ la. Donc nin ka faamu. Ni gan b'a tɛgɛ la, ganw n'a ɲɔgɔnnaw, i bɛ se ka kuranna ta n'a ye. Ni fɛn bɛ n'a cɛ, n'i ma jati ta a yɛrɛ ta, i ma maga la, ko ni fɛn dɔ bɛ n'a cɛ, i bɛ se ka taa n'o ye ka kalan, mais kana maga kuranna yɛrɛ gafe de la. I bɛ se ka kalan i ka telefɔni kɔnɔ, i bɛ se ka kalan i ka kun na, baasi t'a la. Bon, n'a nana de sa, tawusiri min don, n'i y'a dɔn tawusiri min b'a kɛ k'a fɔ fayida ni nafa dɔw bɛ o la i ka diinɛ la, o ye dɔɔni ɲini de. I bɛ kuranna kalan in to wagati dɔw la, i bɛ tawusiri in fana lamɛn pour ni faamu min b'a la, sariya faamu min b'a la, dɔɔni min b'a la, i bɛ se ka tawusiri lamɛn ni o ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ o kɔni tɛ, kuranna lamɛnni de ka fisa ka tɛmɛ tawusiri lamɛnni la. Kuranna lamɛnni baraji de ka bon ka tɛmɛ tawusiri sɛnpuru lamɛnni la. Fo n'i y'a sɔrɔ tawusiri sɛnpuru o lamɛnni bɛ fasamantɛ k'a bila kuranna ɲɛ yɔrɔ jumɛn, n'i bɛ dɔɔni ɲini la a kɔnɔ. Yɔrɔ dɔw bɛ tawusiri kɔnɔ, faamu dɔw bɛ tawusiri in kɔnɔ, i mako bɛ la, i ka diinɛ faamu dɔ b'o kɔnɔ, ou bien yɔrɔ dɔw bɛ i mako b'a la k'o faamu bɛ tawusiri in kɔnɔ, i ka tawusiri lamɛn o la, o ye ni o ka ɲi, o ye dɔɔni ɲini de. Mais ni o tɛ, kuranna lamɛnni de ka ɲi. Bon, ko ni muso bɛ i da la, a cɛ fatura, a bɛ fatuli i da la, sun b'a kan wa? Sun wajibilen b'a kan. Sun wajibilen b'a kan, faridaw bɛɛ b'a kan, nafilaw bɛɛ kan, faridaw bato bɛɛ de b'a kan. Bon, minnu muso bɛ i da na, minnu haramuyara a bɔrɔ, an y'o fɔ ko duuru dɔrɔn de don. Ko duuru, a kana pɛrɛfini don, furujafini fana t'a la, a kana pɛrɛfini don dɔrɔn, a ka finiw don ɲɛw bɛ tɛmɛ fini min na. Donc a kana masiri k'a yɛrɛ la, minnu ye ɛwa tiɲɛniw ni bukuli ni bolona nɛgɛw ni fɛn, a kana masiri k'a yɛrɛ la. A kana kale da ɲɛ na, sabanan. Naaninan, a kana kasajalan k'a yɛrɛ la. Duurunan, a senw, a kana jabe ni jabeda ni kɛ senw ni bolow la. Donc ni muso bɛ ayiwa i da la nin ko duuru de haramuyara kan a bɛ ninnu de to yen dɔrɔn mais bato tɔ bɛɛ b'a kan a b'a ka sun ni fɛnw u bɛɛ wajibilen b'a kan a b'olu kɛ. Aleykum salaam. Bon, ko ale k'ale to Murutani, ko ale y'a ye musow dɔ bolo. Bon, ko kuranna n'u b'a fɛ ka kalan, n'u bɛ kalo bɔ la, u mako bɛ page damadɔ minnu ma, olu u bɛ olu ta kuranna kɔnɔ k'olu kalan. Ko i kana maga kuranna gafe yɛrɛ mumɛn de la, mais kuranna papier damadɔ tɛ. Nin tɛ kuma sahalen ye. O de y'a to Ibn Usaymin ɲininkara yala kalanden minnu bɛ kalan kuranna jiju amma ninnu ou bien jiju sabihu ninnu, kalanden bɛ se ka ninnu ta wa ni saliji t'u la ekɔli la? Ni kuranna kɔni de ye kuranna, hari a papier kelen kana ta ni saliji t'i la. Hari kuranna papier kelen ni kuranna de don, kana ta ni saliji t'i la. O de ye kuma sahalen ye. Bon, ko ayiwa duwawu le kunutu kɔnɔ k'a fɔ allahumma inni as'aluka jiyadata fi dini, ko yala o sahalen don wa? A fɔra aya la o, qul rabbi jidni ilma. Bon, ni mɔgɔ ye jidili kɛ fana, i ka duwawu kɛ ala k'i ka diina jidi, ihdina siratal mustaqim. An b'o mun fɔ suratul fatiha kɔnɔ? E kandalen don, e bɛ silamɛya diina kan, mais hari bi e b'a kɛ k'a fɔ ihdina siratal mustaqim, ko a kɔrɔ ye mun ye? N bɛ n ka diina tilelen min kan, n sabata kan. N bɛ n ka diina tilelen min kan, jidi n ye, i k'i sabata kan. Laɲini y'o de ye. Mɔgɔ ka ɲini ala fɛ, i b'i ka diina minɛ, ala k'i ka diina di jidi ye, ka dafa ye, ka timmi ye, k'i sabata kan, baasi t'o la. Bon, ko min ye ka walimuso n'i n'a bɛnna, n'a ye i fo, i b'a ka foli sagin ou bien a bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na ten. Bon, dɔnnikɛbaaw ko muso muso fɔnankɛw de don, walimuso fɔnankɛ don, ni siranna fitina ɲɛ. Hari imamuna Maliki a b'a ka kumaw la, a ko walimuso ni siranna a foli ɲɔgɔnya, ni siranna fitina ɲɛ, a ko i b'a ka foli to yen, i kana fo, a ka tɛmɛ ɲɔgɔn na. Fɔnanka ye kare kɔnɔ, bɛɛ kɔnɔ, a bɛnna, e siranna ni ɲɔgɔn fo tɛ, ni ɲɔgɔn fo tora ka tɛmɛ ni nin cɛ, an bɛ ɲɔgɔn fɛ mun na, kana taa sama ka taa fɛn dɔ la, a kan'i lafitina, i bɛ tɛmɛ a kan. Mais nin ye min fɔ, n'a y'i fɔ, i b'a ka foli sagɛrɛ. Fa iza huyitum bi tahiyyati fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ala ko ni mɔgɔ y'i fo ni foli ye, e ka fo ni foli min ka fisa ta ye, ou bien i k'a ta saga ma. Mɔgɔw k'i da minɛ ni foli, o ye sunna de ye. Mais ni mɔgɔ y'i fo k'a ka foli jaabi, o ye wajibi de ye kan. Ni mɔgɔ y'i fo, i b'a ka foli jaabi dɛ. Kuma bɛ yɔrɔ min sa, e ka da minɛ ni foli ye. Dɔnnikɛbaaw ko i ka fitina ni fitinabaliya lajɛ o yɔrɔ de la. Ni siralen tɛ fitina ye, i dɔnbaga de don, i sigiɲɔgɔn de don, ou bien i dɔnbaga dɔ ka muso de don. Donc ni ne ni nin tɛmɛna ɲɔgɔn na, ma to k'a fɔ a bɛ adabubaliya, a b'o bisigiya ka taa n ma ko n ka jogo man ɲi, i b'a fɔ. Mais ni siranna muso min nin bɛ cogo min, ni ne tora ka nin fɔ, a bɛ n sama ka taa ko dɔ la, i b'o to yen fitina siranɲɛ kama. Mais n'i ma sira fitina min ka foli la, i b'a fɔ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Keni ko ande ewo ko kutuba kɔnɔ, an ye Abubakari Sidiq, an ye a ka hadisa fɔ. Ciden ko bi dugu se, bi dugu jɛlen, jɔn ye fantal, jɔn sunnen don? Abubakari ko ale. A ko bi dugu jɛlen, jɔn taara bɔ banabagatɔ la? Ko ale. A ko bi dugu jɛlen, jɔn tugura janaja kɔ? A ko ale. A ko bi dugu jɛ, jɔn ye fantan la dumuni? A ko ale. Ciden ko ninnu tɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ka abada fo i bɛ don arijanna. Bon, ko sisan ni mɔgɔ min sunkalo de sa, e sunnen don, e bɛ se k'i ka denbaya kɔni balo, mais se t'i ye ka fantan la dumuni. Yala i ka denbaya baloli, i bɛ ye hadisa in na la, ciden ye fantan dumuni de fɔ. Abubakari b'a ka denbaya balo, sɛbɔ tɔw b'u ka denbaya balo, fantan ka sarakati di fantan ma, o de fɔra. Hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 10 de ye ou bien dɔrɔmɛ 20, n'i y'a sadakati, sadakati de fɔra k'i ka denbaya la dumuni, o tɛ dɛ. I bɛ sadakati di fantan de ma. A kɛra i y'a dumuni de d'a ma a ka dun, a kɛra i ye wari de d'a ma, i seko ye min ye, i bɛ sadakati de bɔ. A ko min ye banabagatɔ fana ye, ka banabagatɔ ka taa fɔ ko ni se tɛ e e ka taa bɔ banabagatɔ la, ko n'i ye banabagatɔ wele k'a fɔ, o bɛ don a kɔnɔ wa, telefɔni la wa? Naamu, an ka wagati la, telefɔni minnu fana ka na sisan, ko ninnu ye nɛɛma ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko banabagatɔ fo min fardu kifaya nana ni silama ka hakɛ don a balima silama kan, n'a banana, an ka taa bɔ a la. U ko hali n'i ma se ka taa bɔ a la, n'i y'a wele telefɔni la, i y'a fɔ, i ye banabagatɔ fo in kɛ, i bɛ banabagatɔ fo in, i b'a baraji sɔrɔ. Wala mɔgɔ n'i ye banabagatɔ wele, n'i sera ka taa a fɔ a bɛ yɔrɔ min, o de tɛmɛlen don, o de baraji ka bon. Mais n'i ma se k'o kɛ, n'i y'a wele telefɔni la k'a fɔ, a bɛ se ka don. An b'a jigi i bɛ ye hadisa in kɔnɔ, n'i kɔni y'a wele k'a fɔ banaba, a bɛ don banabagatɔ fɔli kɔnɔ. Ah, ko ko dɔ b'u bolo, u b'a ye mɔgɔw bolo minnu bɛ bali ka taa karamɔgɔya ma, u bɛ se ka don dɔ furantiya sisan k'a fɔ u b'a dɔn wele ko lamini. A laɲini ye mun ye sisan? U bɛ se ka mɔgɔ damadɔni ta, u ka taa fɛn cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw la, u bɛ jalamugu jɛman sigi kun na ka yaasi ni kuranɛ aya dɔw kalan kun na. O la, a b'a fɔ ko hali ni e ma taa hiji, k'e wasara hiji la wa. Hali ni fatura fana, n'u bɛ n'i ka janaja kɛ, u b'o jalamugu jɛman sigi kun na k'i sigi na k'i bɛ kisi na. Yala k'o bɛ cogo di? Bon, ko ɲininkali dɔ a bɔra Lajinɛ, kow bɛ yɔrɔ min, ko karamɔgɔw dɔ bɛ yen, o karamɔgɔw u b'a fɔ mori minnu ma, moriw, fodiyew, karamɔgɔw, parce que u tigiw ye bukali ninnu ci ne yɛrɛ ma. Bon, ko ko karamɔgɔw ko laada dɔ de b'u bolo, taasira dɔ de b'u bolo, ko musokɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw b'a kɛ olu de la, ko ni mɔgɔ min kɔrɔla, muso min kɔrɔla ka se degré dɔ ma, ou bien cɛkɔrɔba dɔ, ko a ka mɔgɔw, i b'i ka cɛkɔrɔba ta, i b'i ka musokɔrɔba ta, i n'a bɛ taa karamɔgɔ in fɛ, wari hakɛ dɔ a b'a fɔ, ou bien misi, a b'a fɔ ko i ka misi dɔ d'a ma. U bɛ misi de d'u ma, u bɛ misi de fɔ, i bɛ misi ta k'a d'u ma. K'u bɛ misi caman de sɔrɔ nin na dɛ. Ni e ye misi d'u ma, fini jɛman dɔ de b'u bolo, u b'o fini jɛman in siri i ka musokɔrɔba kun na, ou bien u bɛ fini jɛman in siri i ka cɛkɔrɔba kun na, ko nin ye naamu fini de, ko a hijira kaban, ko hali n'a ma taa hiji yɔrɔ la, ko a ye hiji farada kɛ, ko a bɛ jate mɔgɔ hijilen de. Ayiwa, hali ni o cɛkɔrɔba in sara, ou bien musokɔrɔba in sara, a bɛ taa karamɔgɔ ninnu wele, a su toujours u bɛ na, toujours u bɛ fini jɛman in sira la de, ka kasankɛw tɔ k'a la, k'a n'o don kaburu kɔnɔ, ko a ka naamu fini, ko a hijira to. Ko nin bɛ cogo di? Nin ye bandiya jɛlen de, wali nafolo tarakinaw de ye ninnu ye, dajaliw de don, dajali fitiniw de don, bandiw de don, wali nafolo tiɲɛniw de don. Nin ye kurafadi de, nin ye nkalon de, nin ye filibantiya de, ka fili, ka mɔgɔw lafili, ka mɔgɔw ka nafolo minɛ u la fo k'a dun, o de ye o ye. Donc hiji kɔni ye, ni Ala y'a se nɔgɔya min ye, i bɛ taa Maka de, hiji bɛ taa Maka de. Ni Ala ma hiji se kɛ mɔgɔ min ye, lahara Ala t'i ɲininka hiji la. Silamɛya baara minnu tɔ ninnu se yɛrɛ la, wajibi tɔ ninnu se yɛrɛ la, i bɛ ɲininka o de la. Mais ni mɔgɔ min se de tɛ e ye ka taa hiji, hiji ɲininkali t'i ka lahara. Hiji ɲininkali bɛ mɔgɔ de kan min y'a se sɔrɔ, a ma taa. Mais se tɛ min ye, hiji ɲininkali tɛ e kan. Nin tɛ hiju ye, nin ye bandiya ni ani wali nafolo dun. Ah.